diɲɛ kɛnɛyako tɔnba OMS y'a ka jɔrɔna jira ka kɛɲɛ ni Donald Trump ka latigɛ tali ye ka États-Unis ya sen bɔ a kɛnɛyako jɛkuluba in na. Union Européenne ya jigi b'a kan k'a fɔ ko Donald Trump bɛna fɛɛrɛ tigɛ waasa ka segin a kɔ ka na tuguni tɔnba in na kokura. Donald Trump kelen ka États-Unis sen bɔ Paris waati yɛlɛma bɛnkan na, o kɛra jɔrɔnako ye fana ka ɲɛsin ONU ka waati yɛlɛma ɲɛma kunkanko ma. Ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ ni politikilatigɛw taara ko bɛɛ n'a ta ko tɛna fɛn bɔ waati yɛlɛma kɔni ka tiɲɛni ani a kɔlɔlɔw la diɲɛ kɔnɔna la, sabula ko o kɔlɔlɔw b'a la ka caya ka taa fɛ. Sɔrɔko ta fan fɛ, Chine minisiri ɲɛma Dankan ale y'i kanbɔ Davos sɔrɔko kɛnɛba kan ka kɛɲɛ ni Donald Trump hakilina ye ka gɛrɛntɛ ani salen sɔngɔ caya Chine ka jagokɛminɛnw kan. Minisiri ɲɛma Dankan y'i kanbɔ k'a fɔ ko o fɛɛrɛw kɔlɔlɔ bɛna bonya Chine ani États-Unis fila bɛɛ lajɛlen kan. O sababuya la ko jamana fila ninnu si tɛna sebaya sɔrɔ ni sɔrɔko mankan in na. Mun ye tungarakɛw kunkanko ye, Pologne minisiri ɲɛma ale fana y'i kanbɔ ka ɲɛsin a ka jamanadenw ma minnu bɛ États-Unis ka welekan lase k'a fɔ ko sɛbɛn tɛ minnu bolo n'u bɛ bɔ Pologne jamana kan k'u k'u labɛn u ka se ka segin u ka so, sabula ko Donald Trump ye fɛɛrɛ tigɛ ko a bɛna tungarakɛ sɛbɛntan gɛn ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔ.